هل حقا تشتاق إليه؟ ترجو أن تسقى بيديه. أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه؟ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما سنة سبنا لجلك لو مالكنا أني مالكوكا أما فو نسلم فوليني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An yira la k'a fɔ nin y'aw ka jɛmukan sigilen sa, jɛmukan min bɛ kuma aw ka ɲininkaliw jaabiw kan. Mɔgɔ b'an bolo kɔrɔ bi sa, o y'an fa a n'an ka karamɔgɔkɛ a n'an ka alimami Sheikh Mahmoud Koumba. An b'a fɔ Sheikh Mahmoud, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɲɛbila kuma bɛ nin bolo ka ɲɛsin an balimaw ma nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أما الله سبحانه وتعالى أما بركة وقف عن سيدنا محمد نعم لك شاء الله وجاءك أنك سيوانا كدفان وعمرة وقرنا وكتاسي أنكلم كفك مسبين تنو أنكلم كفك سالك ربك. An bɛ foli bila ka taa an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ani muso, denmisɛn ani maabakɔrɔ, dugukolo kɔrɔ yan fan fɛ a n'a tilebin yan fan ani a kɛɲɛka yan fan ka taa bila fo a ba yan fan na. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen to kiramanto ɲumanya na. An bɛ dugawu kɛ Ala ka an bɛɛ sababa ma, an ka fɔtaw ani an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na. N'o tɛmɛna ka bɔ yan, Sheikh, an bɛ don ɲininkaliw kɔnɔna na. An balima dɔ ye ɲininkali dɔ bila ka na, ko yala a bɛ bɛn n'i taara mɔgɔ bila bitigi la, exemple a tigi ye sanni min kɛ, bitigitigi ka pourcentage dɔ di e ma wa? E taara mɔgɔ bila bitigi la, a ka taa bitigi yɔrɔ yir'i la. Yali ni e taara ka taa sanni min kɛ, yali bitigitigi ka pourcentage di mɔgɔ ma, mɔgɔ min taara bitigi yira e la, walima fana cogoya wɛrɛ la bitigitigi ka i sigi mɔgɔ o mɔgɔ ni kiliyan bɛna Katarama bɛnkan na, yali a bɛ bɛn bitigitigi ka dɔ ka donbolo dɔ di o dalaliw ma wa? A dali, i y'a faamu, baasi foyi tɛ o la ni u bɛnn'a kan. I y'a faamu, baasi foyi tɛ o la ni u bɛnn'a kan. I y'a faamu, ni bitigitigi ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛnn'a kan ko ni i ni kiliyan min sera ka se n ma yan nɔ, an bɛ feere k'an ka feere kɛ cogo la, e da dun yɔrɔ tɛ o la. O kɔfɛ, ne mana n ka tɔnɔ min sɔrɔ, n bɛ dɔɔnin ta k'a di i ma, ala n ka tɔnɔ na, baasi tɛ o la. O ye bɛnkan ye bitigitigiw ani démarcheurs ni ɲɔgɔn cɛ, bitigitigiw ani sugu dɔnbagaw ni ɲɔgɔn cɛ, bitigitigiw ani kiliyanw ni ɲɔgɔn cɛ, kiliyanw dɔnbagaw ni ɲɔgɔn cɛ, baasi foyi t'a la. Mais an bɛ min fɔ o yɔrɔ la, ni e mɔgɔ min bilala i fa ɲɛ walima i ba ɲɛ, i y'a faamu, i bilala i fa ɲɛ walima i ba ɲɛ ka taa bitigi la, walima mɔgɔ ɲɛ sanni feere tɛ i ni maa min cɛ, ni bonya de bɛ ye i ni o cɛ, walima fana e mɔgɔ min bɛ service baara la, u y'e bila ko e ka taa minɛnw san, i dun bɛ sara a kama, ni min dira e ma, i y'a faamu, min mana di e ma i ka commission na, i b'a minɛ, nka i ta tɛ dɛ, i b'a di fa ma, i b'a di ba ma, i b'a di i ka service da ma. O de y'a kɛ cogo ye. I ta tɛ. I ta tɛ. Ni sanni feere t'i ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ, barisa e fa bɛ, e bɛ bila i fa ɲɛ, i bɛ k'i fa dɛmɛ de. Bon, fɛn fɛn bɛ di e ma, e bɛ fɛn fɛn sɔrɔ, i k'a k'a bɛɛ di i fa ma, fa sababu don. Ani fana sanni feere t'i ni olu cɛ o, bonya de bɛ i ni olu cɛ. Ani fana e mɔgɔ min bɛ service baara la, i bɛ foroba baara la, u b'i sara fɛn san de kama, e bɛ ka taa fɛn dɔ san bitigitigi bolo, i y'a faamu, walima i bila service b'a dɔn e bɛ sugu yɔrɔ dɔn, e bɛ ka sara o de kama, i ka fɛnw yɔrɔ ɲini k'a yɛrɛ service la, service caissier bɛ ka taa fɛnw san, e ka kan ka bila ɲɛ, min bɛ di e ma e ta tɛ. I y'a faamu, fɛn fɛn bɛ parce que e bɛ sara kama kama, e man ka sara fila ta. I y'a faamu, o de ye Ala kira ka taabolo ye sallallahu alaihi wasallam. I man k'a minɛ, i b'a minɛ dɛ, mais i b'a bila service ka caisse de kɔnɔ. N'o ta tɛ salak, Ala k'an bɛ sababu ma. Faamuya ko ɲuman, Ala k'o d'an ma. O kɔfɛ, an balima dɔ ye ɲininkali dɔ bila ka na, ko n'i y'a fɔ i muso ɲɛna k'i n'i ye nin kɛ k'i furu sara, muso tilala k'o kɛ, i yɛrɛ ka kuma bɛ muso furu sa wa a ta furu sa? A furu bɛ sa o. N'i ko i muso ma, karisa, bi kɔni n'i bɔra so in kɔnɔ dɔrɔn i furu sara, n'a bɔra dɔrɔn furu sa, o furusako kelen kɔnɔ o kɛra. Mais n'a ko n'i bɔra so in kɔnɔ n b'i furu sa dɛ, n'a bɔra furu ma sa dɛ, ale ko a b'a kɛ de, mais a ma kɛ, kumaw tɛ kelen ye. N'i ye nin kɛ kaba i furu sara, mais n'i ye nin kɛ n b'i furu sa, n'i ye nin kɛ n b'i furu sa, n'a tigi ma furu sa kɛ, furu ma sa. Mais n'a ko n'i ye nin kɛ dɔrɔn i furu sara, n'i y'a kɛ dɔrɔn i furu sara. I y'a faamu, n'i y'a kɛ dɔrɔn furu sara. K'a fɔ sisan k'a fɔ n'i kɔni bɔra du in kɔnɔ bi dɔrɔn o y'i furu salen ye, n'a bɔra dɔrɔn furu sara. Daluyaw bɛ olu de la, daluya ye o de sinsin. Ala k'an bɛ sababu ma. Mais ni cɛ ko sa k'a fɔ n'i kɔni bɔra du in kɔnɔ bi dɔrɔn n b'i furu sa, n'a bɔra furu tɛ sa, fo ni cɛ yɛrɛ ko ko a y'a furu sa. Parce que dɔ in na a y'a ni furusa dulon ɲɔgɔn, n'i bɔra dɔrɔn i furu sara. O tuma i ka furusa dulonnen don bɔli la, n'i bɔra dɔrɔn i furu sara. Mais n'a ko n'i bɔra kɔni n b'i furu sa bi, ne a bɔra ni e ma furusa kura wɛrɛ fɔ, furu ma sa. Mais ɲininkali min bɛ n'o fana kɔnɔna la, i bɛ t'a sɔrɔ dɔw b'a kɛ u dala dɛsɛw ye, bon u n'u muso kelen bɛ tila ka kɛ ɲɔgɔn kan yen tuguni, u b'u hakili to cogo di? I b'a dɔn diinɛ ye diinɛ de ye, hakilila ko t'a la, n'i b'a ɲɛɲini a ɲɛɲini. Mɔgɔ min bɛ taa dɔn minisɛnya la, n'i banna k'a ɲɛɲini, ni si y'i tɛgɛ tigɛ, i y'a faamu, walima pɛnsi y'i tɛgɛ tigɛ, i kungo t'i bolo wa? Wa Ala ko fana n'i b'a ɲɛɲini a ɲɛɲini ko ye, n'i bɛ silamɛya ɲɛɲini a ɲɛɲini dɛ, k'i ban k'o ɲɛɲini k'i ta k'i yɛrɛ sago kɛ. E mɔgɔ min man'i ban ka sali ɲini k'i ta kɛ ka sali ɲini k'i ta kɛ yɛrɛ sago kɛ sali ko la, est ce que Ala mago b'o la wa? A b'i minɛ n'a ye lahara don na dɛ. Ala k'a bɛ sababu ma. O tuma na waati o waati k'a k'i darabose ye, n'i ye nin kɛ dɔrɔn i furu sara, ka to k'a fɔ i y'i muso furu sa, a laban na n'a dafara siɲɛ 3 la dɔrɔn, o kɔrɔ e tɛ furu la bilen, i ni muso bɛ fɛn fɛn na a bɛɛ ye jɛnɛya. A bɛɛ ye jɛnɛya. Furu ye alabato de ye, tulonkɛ tɛ. Ani alabato tɔw bɛɛ lajɛlen baraji bɛ sɔrɔ la cogo baraji bɛ sɔrɔ a fana la ten, i b'a kɛ k'a saritiw de dafa. Ala k'an bɛ sababu ma, an ka kɛtaw n'an ka fɔtaw bɛɛ lajɛlen na. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, funankɛnin dɔ ye ɲininkali bila ka na k'ale kɔni bɛ tunga fɛ, ale kɔni ma baara sɔrɔ fo an bɛ se k'a fɔ cafeteria ninnu dulɔ bɛ feere yen, bon f'i ka dulɔ fana servi mɔgɔw kun, ko ale ka o baara kiti bɛ cogo di? Ustaz Ahmad, o tɛ bɛn o. I dɛsɛra baara la cogo o cogo, Ala ko fɛn min haramuyalen don a tɛ bɛn i k'a kɛ. K'a fɔ e bɛ tunga fɛ, o tɛ haramu da i ye o. A bɛ komi n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ jɛnɛya la, n'u bɛ k'u yɛrɛ feere, musolaka minnu bɛ k'u yɛrɛ feere, ɛ n ko n'i y'o fana ɲininka, o fana b'a fɔ k'olu ma baara de sɔrɔ. Kɔni b'o fɔ dɛ. O kuma bɛ n'u faga de. I y'a faamu? O tuma na dulɔ feerelaw fana b'a fɔ, aa ne ma baara wɛrɛ dɔn, n bɛ dulɔ feere. E fana b'a fɔ ko e mana baara sɔrɔ, e ma baara sɔrɔ fo e ka taa baara kɛ dulɔ feere yɔrɔ fɛ, k'olu ka dulɔ servi. A haramuyalen don dɛ. Ala ma a ka jɔn si garijɛgɛ dulon fɛn haramuyalen na, o tɛ yen nɔ. I garijɛgɛ bɛ i banna ka taa ta de, i garijɛgɛ bɛ i banna ka taa baara de. Ala k'an kana k'an bila an garijɛgɛw sɔrɔ sira ɲuman kan. Wabillahi ta'ala tawfiq. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, fadilatu Sheikh, ɲininkalikɛla dɔ ɲininkali bila ka na ko olu ka sigida la yen, u ka kabila ɲɛmɔgɔ n'a ni kabiladen kɛlɛla, bon kabila tɔw a bɛ ɲini u bɛɛ fɛ, laada yɛrɛ de don, kabila tɔw fana b'i yɛrɛ tigɛ o la, o tigi bɛ kɛ i n'a fɔ mɔgɔ dangalen sugu dɔw kabila la, ko est ce que n'ale tugura kabila ɲɛmɔgɔ ka kuma kɔ la, est ce que Ustaz Ahmad, o min filɛ, a bɛ komi n'a fɔ sisan e mɔgɔ min ye service baarakɛyɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye, walima e ye dutigi ye sisan, ni ko dɔ na i ni dukɔnɔmɔgɔ dɔ cɛ, i k'a fɔ e b'i yɛrɛ tigɛ o la, dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ k'i yɛrɛ tigɛ o la, o tɛ Ala ka sariya ye dɛ, o ye sinjitigɛ de ye. O tɛ bɛn o. N'o kɛra a tigi bɛ dilan cogo di? A tigi bɛ dilan cogo di? Ni mɔgɔ ye kojugu kɛ n'a ka kan ni ɲankata min ye, denmisɛnnin ye kojugu n'a ka kan ni ɲankata min ye, i b'o d'a kan a banna. Mais tigɛ n'a nasɔn nasɔn silamɛya t'a fɛ. A dan ye hali datigɛ da la, ne a tɛmɛna tile 3 kan dɔrɔn, a fila si ka duwawu tɛ minɛ. Kuma ma se sinjiw ma. Silamɛ fila kɛ i datigɛ ɲɔgɔn na. Fo ka salasi n'a tɛmɛna tile 3 kan dɔrɔn, c'est fini, aw ka duwawu foyi tɛ minɛ. O ye Ala kira ka kumakan ye sallallahu alaihi wasallam. Kuma ma se e kan k'i denw lakala u ka don alijinɛ kɔnɔ, walima k'i ka kabila mɔgɔw ladon u ka don alijinɛ. Ni e yɛrɛ kɛra dɔrɔn k'u bila Ala ko ta sira kan. Solution 100 bɛ silamɛya bolo min ni nin tɛ kelen ye. Ala k'an kana. N'o tɛmɛna kɔ bɔ yen, an balima dɔ ye ɲininkali kɛ, a ko ko olu sigiɲɔgɔn olu tɛ taabolo kelen kan, a tɛ diinɛ kelen kan. Bon, a fatula, n'olu taara jɛnajɛkɛyɔrɔ la, olu kan ka jɛnajɛ foli kɛ cogo di? U bɛ foli kɛ kɔmaw de ye. Mɔgɔ o mɔgɔ fatura k'a sɔrɔ i tɛ silamɛ ye, a haramuyara i ka duwawu kɛ a ye. I bɛ duwawu kɛ a kɔmaw de ye. Ala kana don hɛrɛ t'a fɛ, Ala kana don barika t'a nɔfɛ. Ala ka a taali sabali ani a muɲu a n'a limaniya, Ala k'o di an ma. I b'o duwawu de kɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ fatura k'a sɔrɔ i tɛ silamɛ ye, a kɛra i bɛ nkalon diinɛ na, walima a kɛra i bɛ bolisɔn na, walima i tɛ diinɛ yɛrɛ la o. Hali nabi ɲuman minnu bɛ yen nɔ, ni u y'a essayer k'u bɛ u mansaw ye ka nabila Ibrahim, Ala ye Jibrila jiginna k'a jalaki ko a kana kɛ. Nabi ɲumanw accusera min na k'u jalaki min na, e mɔgɔ gansan e man k'o kɛ. I y'a faamu? O tuma na sisan mɔgɔ o mɔgɔ kɔni ni i sara k'a sɔrɔ i tɛ silamɛ ye, duwawu foyi man kan ka kɛ i su ye. O kelen tɛ dɛ, hali kasange man kan ka kɛ a tigilamɔgɔ su la. Kasange bɛ silamɛya de kɔfɔ. N'i tɛ silamɛ kan, pour que kasange bɛ don i la, i fatura ni fini min ye, o de kan ka don i la. Sabu o ye kelen ye. Kaburuden fana, a lahada aw shaq, kaburuden o fana man ka se i ye, parce que silamɛya de ye nin bɛɛ fɔ. O ka kɛ kɔrɔn fan fɛ. Ni e tɛ silamɛ ye, e sen bɛ kɔrɔnko la wa? Dingɛba de bɛ se ka taa i ni i fatura ni sara ni fini mun ye, ka i n'olu bila a kɔnɔ ka bɔgɔ fili i la. A bonya bonya bonya, silamɛ su de don. Ala ka ne n'aw bɛɛ lajɛlen bonya lahara. Ala k'an bonya ni silamɛya ye, Ala k'an bonya ni kuranna ye, Ala k'an bonya ni tawhidu ye, Ala k'an kana fo k'an don alijinɛ kɔnɔ. Wa billahi ta'ala tawfiq. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ko yala a bɛ bɛn muso ka cɛw kalan wa? Muso bɛ se ka cɛ kalan, fɛn t'o la. Muso bɛ se ka taa hali cɛw waaju k'a fɔ a bɛ ka nin min kɛ, a tɛ bɛn, a ye siran Ala ɲɛ. Ala ye nin de fɔ, Ala ye nin de fɔ, baasi foyi t'o la. Mais a k'a fɔ k'a sɔrɔ a suturalen don. Cɛ mana dan sago, cɛw ye Ala ka sira bila, a bɛɛ bɛ muso ka wuli ka a f'u ye, ka Ala ta f'u ye. O kɛra sebaw ka kuma na. Misiri jama kɔnɔna na, Umarul Faruk a ye kiiri dɔ tigɛ don dɔ la musow ka furu nafolo ko kan. Muso dɔ wulila k'a da la minɛ, misiri fa jama cɛ la. I b'a dɔn a dan yɛrɛ dɛ. Muso bɛ se ka cɛw waaju, wa a bɛ se ka cɛ lakana, mais a ka kɛ hijabu kɔnɔna na, sutura kɔnɔna na. A kana kɛ e kelen muso kelen so kɔnɔ, o fana tɛ bɛn. I y'a faamu? A bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ silamɛya hukumu de kɔnɔna na. Ala k'an bɛ sababu ma. A bɛ komi n'a fɔ cɛ fana bɛ se ka musow lakala cogo min na, walahunna mislu lazi alayhinna bil ma'ruf. I y'a faamu? Cɛ fana bɛ se ka musow lakala. N'i bɛ musow fara ɲɔgɔn kan, i b'u lakala. Muso fana bɛ ka cɛw fara ɲɔgɔn kan, a b'u lakala, a b'u waaju, a bɛ Ala ta f'u ye, a b'u lakala yɛrɛ, foyi t'a la. A ka kɛ silamɛya hukumu kɔnɔna na. Wala yɔrɔ sutura, cɛ kɔni ni walimuso sutura. O tiɲɛ. Ko tɛmɛna ka bɔ yen, an balima dɔ ye ɲininkali kɛ ko yala ko mɔgɔ minnu misiri kɔnɔ sisan, ni seli banna, o kɛ deliliw la fo mɔgɔw tɔɔrɔ, tɛ se k'i ka subahana fɛnw kɛ o tɛ cogo min. I b'a dɔn o fɛn filɛ nin ye, misirilamɔgɔw de kan ka solution ɲini o la. Ustaz Ahmed, misiri bɛɛ n'a cogoya don, dugu bɛɛ fana n'a lahalaya don. I y'a faamu? Mais a mana kɛ cogo o cogo, ko dɔw bɛ yen, olu bɛ dilan so kɔnɔna de la. Ni min ye misiriw ye, delikɛlaw bɛ wulili min kɛ ka mɔgɔw ka zikiriw ɲagami u bolo, o tuma na misirilamɔgɔw yɛrɛ de kan k'o solutionner. O bɛ dépend delikɛla qualité minnu b'u ka misiriw la. Kɛla dɔw bɛ yen nɔ yɛrɛ, u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ. Ka olu yɛrɛ olu ka to kɛnɛmana bɔsɔ olu ye delili kɛ métier ye olu man ka don misiri la dɔrɔn k'u bɛ mankan kɛ mɔgɔ olu donna misiri da la fɛɛrɛ kan ka tigɛ olu ka lahalaw la. An balima dɔ ɲininkali bila ka na ko jumadon fɛ ale donna misiri kɔnɔ k'a bɛ seli, cɛkɔrɔba dɔ y'ale sama ko i sigi i sigi nafila seli tɛ, ale kɔni y'a ka tahiyatu masjid kɛ. Bon, cɛkɔrɔba kumana ale fɛ, bon yala ale ma sɔn k'i sigi min kɛ, cɛkɔrɔba kumana, cɛkɔrɔba ka juma tiɲɛna wa? Ale yɛrɛ k'ale ale ma foyi faamu wa? Sisan fana Ala k'an bɛ sababu ma. I b'a dɔn nin masala in bɛ se ka sinsin fɛn fila kan. Fɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? Yanni alimami ka yɛlɛ minbari kan, o b'a sɔrɔ tile bɛ kabakolo a cɛmancɛ la. Nafila man ka kɛ o waatiw la, nafila man ka kɛ o waatiw la. Yanni alimami ka yɛlɛ ka tile to a cɛmancɛ la, o b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ misiri kɔnɔ ka ban. Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam, nafila gansan man kan ka kɛ o waati la. Nafila gansanw de ko don, nafila sababu ma tɛ. Dɔw y'a kɛ nafila bɛɛ lajɛlen ye la, nafila bɛɛ tɛ o. Nafila min ni sababu b'a la, n'o sababu nana o n'a sababu, o kumana ka tile to kabakolo cɛmancɛ la ni nafila gansanw olu de man kan ka kɛ. Mais nafila sababu ma, i ko bila n'i donna misiri la, misiri foli kɔni o dulonnen don misiri donni de la, i kan ka misiri foli kɛ. I y'a faamu? O kumana misiri foli o kan ka kɛ lazim. O kumana i donna waati o waati, nafila seli kuma don, nafila seli, i donna misiri la waati kan ka misiri foli kɛ. Bon, masala filanan ye jumɛn ye? Ka alimami to kutuba la, n'i y'a ye ɲininkali kɛ yala ale ka sali ɲana wa, ale ka juma ɲana, a taara a ma ɲa, i bɛ taa sɔrɔ ale ta in kɛra ka alimami to kutuba de la minbari kan. Parce que ka alimami to kutuba la minbari kan, ni e bɛ o min bɛ ka kuma, Ala ma kuma e yɛrɛ kan koyi, min b'a f'i ma ko i man ko o tigilamɔgɔ o ka juma o tiɲɛna. Ala kɛra a fɔ cogo min sallallahu alaihi wasallam. O kumana sisan e donna, a ko ale donna misiri la, mɔgɔ dɔ ale bɛ ka nafila sali, alimami bɛ fɛn na kutuba la, ale bɛ ka min kɛ, alimami bɛ kutuba la, ale bɛ ka misiri foli kɛ, o de ye Ala kira ka taabolo sallallahu alaihi wasallam. O ye Ala kira ka taabolo ye cogo di sallallahu alaihi wasallam? Ka Ala kira to minbari kan don dɔ la salawatullahi wa salamu alayhi, seba dɔ donna, a nana retard la. I y'a faamu? A nana retard la ka don, a bɛ sɔrɔ k'i sigi. A y'i sigi yɔrɔ min na, Ala kira y'a ɲininka sallallahu alaihi wasallam ko yali i ye misiri foli kɛ wa? A ko ayi. A ko wuli i ka misiri foli kɛ. O bɛ mun de yira? Hali ka alimami to minbari kan, n'i nana kuma kuma, i kan ka misiri foli kɛ. I y'a faamu? Bon, sisan o kuma ale kɔni ale ye min kɛ o de ka ɲi. Mais cɛkɔrɔba min bɛ k'ale kɔri ko ale kana sali, i b'a dɔn mazahabu dɔw y'a fɔ ko n'i nana ka alimami to kutuba la, k'i man ka misiri foli yɛrɛ kɛ. Mais o kuma in ka fɛgɛn kojugu, dɔ in de daluya ka girin ni a ye. O mazahabu bɛ an fɛ yan nɔ, an ka dugu na, an ka dugu kɛrɛfɛ na. Ale de ye mashuuru ye fi mazhabi Imam Malik, ale de ye xawlu mashuuru yɛrɛ. I y'a faamu? Bon, cɛkɔrɔba in fana ba ka jate la, ale fana bɛ ka Ala ko de kɛ. I y'a faamu? Mais daluya tɛ a bolo. A fana bolo ale bɛ ka nin yamaru ni nin ka Ala ko in kɛ. An bɛ dugawu de kɛ sa. Cɛkɔrɔba kɔni a fana y'a dabɔ ŋaniya de kama, ŋaniya ɲuman de kama, Ala ka yafa n'a ma. Mais ale kɔni ma sɔn ka kuma min kɛ, ale y'a ka nafila kɛ, ale ye min kɛ o de ka ɲi. A kana kuma, a kana foyi kɛ, a k'a ka nafila, a k'a ka misiri foli kɛ. U misiri kɔnɔna kelen in, i bɛ taa sɔrɔ juma fɛ dɔw fana bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ, u bɛ taa sɔrɔ u bɛ don alimami kutuba la, u bɛ sɔgɔbi k'u sɔgɔbi k'u sɔgɔbi bɔ. Ustaz Ahmad, mɔgɔ o mɔgɔ ni i yeli ka alimami kɔni to kutuba la, e mɔgɔ o mɔgɔ yaala yaala sɔfuw ni ɲɔgɔn cɛ k'e bɛ sigiyɔrɔ de ɲini, i ka juma tiɲɛna. Dɔ y'a ɲɔgɔnna kɛ, Ala kira ko a ma sallallahu alaihi wasallam, i sigi, i ye mɔgɔw tɔɔrɔ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i ye mɔgɔw tɔɔrɔ nin cogo fɔsɔ in na, i ka juma a bɛ tiɲɛ dɛ, a baraji bɛ dɔgɔya kosɛbɛ. I y'a faamu? Ala k'an bɛn sababu ma. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, imam makɛ dɔ ɲininkali bila ka na k'olu sigiɲɔgɔn a ka diinɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la, olu t'a dɔn parce que a ka voyage ka ca. A nana fatu, a muso sera olu ma k'a kɔni bɛ seli, k'olu ka taa su ko, olu ka taa sutura. Bon, olu kɔni taara o kɛ, ko olu kɔni taara kɛ siga kan, ko o kiti bɛ cogo di? Madame a muso ye silamɛ ye, ni silamɛ nana katiri ma ko karisa fatura, a ye taa sali a kan, o tuma na ni a kɛra silamɛ ye a ban, n'a ma kɛ silamɛ ye, min nana a fɔ aw ye k'a ka taa sali a kan, o de bɛ jurumu sɔrɔ sa. Ni silamɛ kɔni nana katiri ma Ko mɔgɔ dɔ fatura silamɛ dɔ, a ye na sala kan, a ye taa sala kan. O kɔrɔ silamɛ in seereyara a ka silamɛya na sa. N'a ye nkalon tigɛ, a b'a ni Ala cɛ. A b'a ni Ala cɛ. Fo ni a y'a sɔrɔ aw yɛrɛ y'a dɔn nin cɛ nin muso in filɛ ka na fɔ an ka sali min kan, silamɛ tɛ dɛ. Ni aw yɛrɛ y'o dɔn, a haramuyana aw ka taa sala kan. N'aw y'a yɛrɛ tugu ka taa sala kan, a dɔnnen kɔfɛ, aw ni muso in bɛɛ ye kelen ye. I mana mɔgɔ ka kafiriya dɔ kama ka taa sala su kan, e wo min y'i wele, a bɛɛ ka kan juruko la. Wa sali yɛrɛ tɛ minɛ fana, sali tɛ minɛ dɛ. O camanba de bɛ anw fɛ duguba in kɔnɔ yan. A ka gɛlɛn k'i b'a mɛn ko salibali filɛ nin ye, ko a sara, ko sali ma k'a su kan. O man ca dɛ. Fɛn wɛrɛ tɛ o. Salibali ka mɔgɔw, u t'a fɛ u ka mɔgɔ sara min kɛ, a hinɛni b'u la, a tɛ sali. U b'a fɛ k'u yɛrɛ sutura, k'u ka banbaatɔ sutura. Ni dun y'a sutura Ala kuta kan, i y'a sutura nkalon kan, i bɛ jurumu sɔrɔ dɛ. I ka siran Ala ɲɛ dɛ. Ala ko min kana kɛ o to, o de ka fisa ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Ni hinɛ don, Ala bɛ hinɛ ka tɛmɛ kan koyi. Ala k'an bɛ sababu ma. N'o tɛmɛna ka bɔ yen, an balima dɔ ye ɲininkali kɛ. A ko ko tuma o tuma n'ale b'a fɛ ka silamɛya baara dɔ kɛ, ka hɛrɛ dɔ kɛ silamɛya ye, n'o ye saraka bɔ ni fɛnw, fɛn dɔ bɛ na ale ma ten, o kɔni sɛtana ye lasaka ko ale k'ale yɛrɛ décourager. Ale kɔni, komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na sa, a ma i yɛrɛ ye karamɔgɔ ye, alhamdulillah. Komi sɛtanɛ dɔ kama, mɔgɔ bɛ i yɛrɛ bɔsi sɛtanɛ de la. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka ɲuman min kɛ, sɛtanɛ b'i ka point faible dɔ de lajɛ, mun kosɔn a k'o exploiter, mun kosɔn a ka don i ni ɲuman kɛli cɛ. I y'a faamu? O tuma na, i ɲɛ tugu i k'i ka ɲuman kɛ, i k'i ŋaniya ɲa, i kana décourager, o i kana hali siga siga. Mɔgɔ wa iza azamta fatawakkal. N'i ye fɛn fɛn sinsin Ala ko la kaban, i jigi da Ala kan, i k'o kɔni exécuter direct, kana hali yɛlɛ yɛlɛ. K'i to yɛlɛ yɛlɛ in na, sɛtanɛ tɛ bɔ i kɛrɛfɛ abada. Ala k'an kana. An balimaw, aw garisɛgɛ de kun ye nin sigida in na. An b'a ɲini an ka segu fɛ sa, kuma laban min b'a bolo, a k'o fɔ ka fara dugawu kan. Ustaz Ahmad, kuma laban min b'an bolo, o ye Ala tanu ye ani k'a barika da. I b'a dɔn, alhamdulilah, Sunna TV sabanan, u yɛlɛmana u ka jabala kura in na. An bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ, alhamdulilah, Ala ye min bonya min kɛ, a sababu bɔra Ala ka jɔn ɲuman minnu na. An bɛ dugawu k'u ye, Ala k'u sara. Aw yɛrɛ fana min bɛ ka baara kɛ a la su ani tile ni kɔnɔnajɛya ye, an bɛ dugawu k'aw ye, a k'aw cɛsiri, Ala ka n'aw dɛmɛ. Wari ko tɛ, baara dɔw bɛ yen, Amadu, hali ni a y'a sɔrɔ i bɛ k'i ka saraw minɛ a la, i bɛ ka wari sɔrɔ a la, i b'a kɛ ni kɔnɔnajɛya min ye, a ka ca la i ka alijana bɛ sɔrɔ a la. Ala k'an n'aw bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. N'o tɛ, yɔrɔ in dugumana, sanfɛla, sanfɛla fɔlɔ, sanfɛla filanan, alhamdulilah, nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ Ala taw de ye. An ka dugawu kɛ, a nafolo bɔra nafolo minnu na, Ala k'a bɛɛ kɛ nafolo barikalen ye. Ala k'a kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye, a n'a tigilamɔgɔw ye, ani minnu kɛra sababu ye, ani minnu kɛra sirata min na, Ala k'a bɛɛ lajɛlen ye alijana sara ye. O kɔfɛ, Ustaz Ahmad, an bɛ alimajɛkulu fɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buwakekaw. An bɛ o fɔ, u b'an lamɛn kosɛbɛ. Wa i y'a faamu, i b'a dɔn o tɛ e yɛrɛ bɛnnaw ye wa, i bɛnnakaw ye, alhamdulilah. An bɛ dugawu k'u ye, an b'u fɔ kosɛbɛ, ani Abidjan ani Lakota, an b'olu bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ tuguni, an bɛ Umɛkaw fana fɔ, alhamdulilah, ani Dalo ani Gaɲo, an b'u bɛɛ lajɛlen, an bɛ Lajinɛkaw fo sa, an b'u fɔ, alhamdulilah. An bɛ Liberiakaw fana fo, u bɛ lamɛn, ani Cameroun mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ jurakan mɛn, an b'u bɛɛ lajɛlen fo, ani Congo ani Faransi. An bɛ jurakɔ mɛnna fɛn fɛn bɛ Sunna sabanan lamɛn dugukolo fan o fan fɛ, an b'a fɔ u ni ce silamɛya kanu na, u ni ce Ala kira kanu na sallallahu alaihi wasallam, u ni ce silamɛya original a piripiri o ɲinini na a sunkɔrɔla la. Foyi tɛ foyi, an tɛ Ala dali foyi ka bɔ an bolo, foyi ka bɔ an da la ni silamɛya original tɛ. Ala kira nana ni min ye sallallahu alaihi wasallam, karisalakaw ta ye nin ye o, karisalakaw ta ye nin ye o, an nana an mɔkɛ sɔrɔ nin kan, o t'an bolo kumaso kɔrɔ dɛ. Ala ye min fɔ ani Ala kira ye min fɔ sallallahu alaihi wasallam, o de y'a original ye. An tɛ original to yen ka taa adaptable ta. Ala k'an kana, Ala k'an ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la. Ala k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fi jannatul firdaus min ghayri sabiqati azabin wala iqabin, insha Allah. An balimaw, nin bɛ dan sigi an ka sigida la. An b'a fɔ aw ɲɛna, Ala k'an bɛn sigida wɛrɛ. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. هل حقا تشتاق إليه؟ ترجو أن تسقى بيديه. أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه؟